maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. So barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma. Wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma, u bɛ transit baaraw kɛ, logistique, manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli, commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la, aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ. U bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la. U ni pharmacie Luxe Beauté Boubacar Keita u man jan ɲɔgɔn na. Walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma, aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45. U ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72. A y'aw jigi kɛ so barikama ye, a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaranso mandi la, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ n'aw ka wagati cogoya ye. An b'aw ladɔnniya ko nin y'aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoni na an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ye Tchad jamana ɲɛmaa ka ciden min bisimila. An da bɛna don o la fo ka taga se an ka Direction Générale du Commerce et de la Concurrence ka brigade ye tɛgɛ kɛ moto minnu na. An da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. Arabado juillet kalo tile fɔlɔ san 2026 an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ye Tchad jamana ɲɛmaa ni o ye Mahamad Idriss Déby Itno ka ciden dɔ bisimila an ka jamana kɔnɔna la ni o ye Madame Fatime Aljine Garfa ye ni ale ye ministre délégué ye min bɔra Tchad jamana ɲɛmaa yɔrɔ ka na an ka jamanakuntigi yɔrɔ la ka a wele ka taa forum kɛnɛ kan. Forum bɛna kɛ Jamena juillet kalo tile 15 ni a tile 16 n'a bɛ fɔ forum min ma ko Forum Africain sur l'eau. Yaasa min ye an ka jamana ɲɛmaa ye a bɛ se ka kɛ a kɛnɛ kan cogoya min na ka kɛ ni Tchad jamana ɲɛmaa ka ciden k'a fɔ ye a y'a jira ko min ye Sahel jamanaw ye gɛlɛya kelen de bɛ u bɛɛ lajɛlen kan, ko a bɛnnen don u ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka se ka hakilina falen-falenw kɛ gɛlɛya minnu ni u bɛ ka olu kunbɛn ni wagati na u bɛ se ka fura sɔrɔ a la cogoya min na. Sibirido juillet kalo tile 4 san 2026 an ka Direction Générale du Commerce et de la Concurrence ka brigade kɛ wulikajɔ kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ an ka motoba dɔw la minnu bonya walima ni u bɛ se centimètre cube 125 la. Tɛgɛ kɛ ni motoba ninnu na an ka jamana kɔnɔna la minnu tun bɛ ka bɔ ka taa jamana kɔ kan. U kɛlen kɔfɛ ka tɛgɛ kɛ ni bolimafɛn ninnu na u ye sɛgɛsɛgɛliw boloda fo ka taa u tɛgɛ da a feerebagaw kan an ka suguba kɔnɔna la Bamakɔ yan nɔ. Ani an bɛ wagati min na ko bibi na minnu kun ka baara ye nin waleya nin ye u ye tɛgɛ kɛ a feerebagaw la wa moto nin yɛrɛ fana u bɛ u ka bolo kan. État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ ko sibiri juillet kalo tile 4 san 2026 an ka finitigilakaw ni Africa Corps maaw ye wulikajɔ bila sen ka Banmanti wale tigilamɔgɔw juguyara ko na ani Somadugu kɔnɔna la minnu tun bɛnnen don ka bin an ka finitigilakaw kan. An ka finitigilakaw ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la u ye tatugu Banmanti wale tigilamɔgɔw la nin yɔrɔ in fila bɛɛ lajɛlen na. A kɛra sababu ye u ka Banmanti wale tigilamɔgɔ maa caman de fagara an ka finitigilakaw fɛ wa u ka baarakɛminɛn caman de fana o tiɲɛna an ka finitigilakaw fɛ wa u ye a jira fana ko min ye Abdurahman Zaza ye ko u ye tɛgɛ kɛ o la o min ye Banmanti wale tigilamɔgɔw ka ɲɛmaa dɔ ye wa fana u y'a jira ko Yad Agali masoyamɔgɔ dɔ yɛrɛ dun. État-major général des armées k'a b'a ka cɛdenw fo ka nin wulikajɔ in na wa fana k'a b'a da jamanadenw bɛɛ lajɛlen tulo kan ko u ye u kalen ni faso in ye wa u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa basigi bɛ se ka sabati ka na jamana in kɔnɔ ka dansigi Banmanti wale tigilamɔgɔw ka waleyaw la. O sibiridon kelen État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ ko sibiri juillet kalo tile 4 san 2026
an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen ka Bamanci wale tigilamɔgɔw juguyala Agilok, Anefis, Gao, Sevare ani Kenyoroba minnu ni u kunna bɛnnen bɛ ka waleya jugu kɛ nin yɔrɔ ninnu na. An ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la Sevarekaw fɛ yen nɔ u ye dankari Bamanci wale tigilamɔgɔ maa 20 na minnu tun bɛ moto ani mobili kɔnɔna la. Gawokaw fɛ yen nɔ min ye an ka finitigilaka kelen ale bɔnɛna ani na maa 4 an ka finitigilakaw ka kote la olu banana nka dɛmɛ donna ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Min ye maa 6 ye Gawokaw fɛ yen nɔ an ka finitigilakaw ye dankari kɛ o maaw la. U kɛlen kɔfɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ u ye ɲininiwalew boloda yaasa maa jugu ninnu minnu bolila ka se ka tɛgɛ kɛ u la. An ka jamana ɲɛmaw ye sariya kura ta ka ɲɛsin an ka mobiliw ma minnu ni plaque d'immatriculation tɛ u la ko ka daminɛ juin kalo tile 30 san 2026 ko u bolili yamaruyalen tɛ an ka jamana kɔnɔna la. U ye a jira ko an ka bolimafɛn minnu bɛ yen nɔ ni a valeur en douane tɛ miliyɔn 30 ɲɔgɔnna bɔ ko san kelen de bɛ olu bolo u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka u ka sɛbɛnfuraw sɔrɔ yaasa min y'u ka plaque d'immatriculation bɛ se ka o sɔrɔ cogoya min na. Maa minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ ni olu ye u ka wari bɛɛ lajɛlen sara ni a tɔ ye ka u ka plaque d'immatriculation de sɔrɔ ko min ye kalo 6 ye o de bɛ olu bolo u bɛ se ka o baaraw kɛ cogoya min na sabula ko o délai tɛmɛnen kɔfɛ maa o maa n'i ka bolimafɛn sɔrɔla k'a sɔrɔ plaque tɛ a la i ni ɲangini wale min ka kan u bɛna ta ka da i kan. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa États-Unis kɔnɔna la. États-Unis jamana ɲɛmaa ye a da kunnafoni di soba dɔ tulo kan sibirido juillet kalo tile 4 san 2026 ni o ye Media Axios ye min ye Israel premier ministre Benjamin Netanyahu ye a ɲini ale fɛ ko u ka ɲɔgɔn ye Maison Blanche kɔnɔna la sabula a ye a jira ko u bɛnnen don fɔ la sabula ko min ye Netanyahu ye ko a bɛ min ye patron ye ni o ye ɲɛmaa ye ko a bɛ o dɔn ani fana a ye a jira fana ko u ye ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ko ni Ala sɔnna ma yɛrɛ a bɛ i n'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna la u bɛna na ɲɔgɔn ye kɛ min ye Israel ɲɛmaa dɔ ye ale ye a jira ko nin dɔgɔkun in ka surun kosɛbɛ ka sababuya kɛ ko min ye Trump yɛrɛ ye a bɛ taamana nin wagati in na Turki kɔnɔna la yaasa ka taga OTAN ka sommet min kan ka kɛ juillet kalo tile 7 n'a tile 8 san 2026 ka taa o kɛnɛ kan ko ni kɔni ye a dan ale ma u tun bɛ a bila dɔgɔkun wɛrɛ la nka min ye Netanyahu ka bureau maaw ye olu ye a jira ko min ye premier ministre ni Donald Trump ko u ye ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na u ka kuma min kɔnɔna la ka kɛ ni États-Unis ka yɛrɛma hɔrɔnya san yɛrɛma ɲɛnajɛ ta ko 250 na hukumu kɔnɔna la ko min ye premier ministre Netanyahu ye ko a ye a ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase Trump ma wa fana ko bɛnna a kan fana ko min ye nin ɲɔgɔn ye a bɛna kɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ de kɔnɔna la. N'an bɔra an ta Burkina Faso kɔnɔna la Burkina Faso jamana ɲɛmaw bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko nin wagati laban ninnu na kunnafoni dɔw carilen bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a jira ko min ye Burkina Faso jamana ɲɛmaw kelen bɛ k'a ɲini u ka jamana baarakɛlaw fɛ minnu ka denbaya bɛ Faransi kɔnɔna la ni u talen bɛ tourisme hukumu kɔnɔna la walima kalan walima dɔw yɛrɛ taara furakɛli la ko u ka denbaya lasegin ko o kuma nin tɛ tiɲɛ ye ko nin ye kunnafoni kolon de ye kunnafoni min bɔra maa kuntan dɔw yɔrɔ minnu b'a fɛ ka fili don jamanadenw hakilina la ka jamanadenw ka u lafili ani ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la ko u bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan maa minnu bɛ yen n'u kɛra nin waleya jugu in kɛbaa ye ani u dɛmɛbaga jɛkulu ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan u ni ɲangini wale min ka kan sariya ɲɛkɔrɔ ka o da u kan. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an bɛ so barikama logistique transit maaw fo olu minnu ye n bɛ k'an dɛmɛ yaasa an bɛ se ka kunnafoni jɛlen di aw ma sanga ani wagati ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran. Sobarikama. Sobarikama est une entreprise de transit, transport, logistique, manutention et commerce général en import qu'en export sur toute l'étendue du territoire national. Nous avons des partenaires aussi en Chine.
Notre direction se trouve à Amdalaï, immeuble Sékou Traoré, sur la route de Kati, non loin de la pharmacie Lixiboté Bouakar Keita. Notre mission est la satisfaction de nos clients. Pour toute autre information, vous pouvez nous contacter sur les numéros suivants: 62 08 84 72 ou encore 65 50 27 45. Le compte Gmail c'est sobbarikama@gmail.com.